Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka dugu n'ale jɛra Bɔkari donso bɛɛ n'a kungo tafan don o kuma min ye anw ka baara ye o de ye k'a ɲɛsin studio ba in ma n'o ye studio Tchernomeh Thiam Bɔkari baara min bilalen bɛ k'an makɔnɔ o de ye k'an da don kunnafoni la sɛbɛnnikɛlaw minnu ye maagɔn kɛbaaw ye olu bɛ wulikajɔ min kɛ ni ka tɛntɛn dugu kunkanko kuma maa minnu bɛ u tulo tana ka taa bila minnu tulo kumala duman Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen de bɛ santalama min ye kunnafoni balon kɔnɔ Bɔkari anw ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni k'a lajɛ ni ka a tɛntɛn min bɛ bɛn anw yɛrɛ ma min bɛ bɛn lamɛnnikɛlaw ma ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan baara in tɛ kɛ masaba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo a ka kalandenw sigilen bɛ a kɛrɛfɛ e ni ne bɛ kumasoba in kɔnɔ ni Jibi sɔnna an b'an da don jɛmukan na sisan o bɛɛ bɛn Jabate Namo ne ko bala cogo bɛɛ Bɔkari Tarawele yana man tigɛ don Bɔkari an bɛ nisɔndiya la sabu arajo so minnu b'u ka fiɲɛ turukula minnu ka bila jɛgɛfɔ la Bɔkari arajo kɛmɛ yirika don Bɔkari an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn arajo dɔ bɛ dire yen n'o ye arajo Bangu Bɔkari u ka san 2 sɔrɔ ɲɛnajɛ u dabɔra ka ban min ye arajo u y'a kanu ni ka ɲɛmaya ta k'a di arajo jɛgɛfɔ ma k'an ka kɛ denfa ye an y'a minɛ n'an bolo 2 ye an ka ɲɛmaya so Bɔkari Tarawele o nisɔndiya kama an y'a kanu ni ka arajo yɛrɛ ɲɛma ni ka bisimila o kuma a bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an b'a fɔ monsieur Sisaw assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Buwa Jabate Amadou Sisaw e ye arajo Bangu Tɔnbɔkutu e dire e y'o ɲɛma ye o kuma ka di n ye arajo in yɛrɛ a sigira waati jumɛn a sigira mun ni mun kama e dire arajo in a sigira pour que ka bɛ hakɛ to bamanankan ka gɛlɛn ma a sigilen don fɛn min ye ka maliyɛnw k'an bɛɛ don da kelen fɛ ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma arajo in sigilen bɔ de kama fɛn min ye bɛn ani kunnafoni sanuma k'a di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma surtout kɔrɔn fɛ ka daminɛ Tɔnbɔkutu fɔ Gawo arajo in sigilen bɛ o de kama voilà Buwa Jabate a sigira waati jumɛn a sigira fɛn min ye anniversaire ko ne bɛ ko dɔ la san de sinon a sigira fɛn o fɛn 108 ɲɔgɔn a b'a bɔ mais a dira ne yɛrɛ ma a san 2 ye nin ka di ne kɔni ma nin y'a 2 ans ye ayiwa e de y'a ɲɛmɔgɔ ye sisan voilà i y'a kanu ayiwa san o san ka se ka ɲɛnajɛ bolo da kosɛbɛ n'o ye anniversaire ye anniversaire i y'a daminɛ salon awɔ i y'a daminɛ salon awɔ ayiwa salon i ye mun ni mun kɛ bon salon n ye artiste wele komi n'a fɔ n ka artiste yɛrɛ dɔ b'an bolo kɔrɔ yan parce que ni ne b'a kɛ n bɛ artiste de wele ani jamana mɔgɔkɔrɔbaw n b'olu fana fara n kan u bɛ hakilinaw di yan n bɛ baara kɛ n'o ye voilà ayiwa ɲinan i bɛna 2e édition kɛ ayiwa ka bɔ dire ka n'o kɛ Bamakɔ yan an y'a mɛn k'i bɛna kɛ Bamakɔ yan kosɛbɛ ayiwa o sababu ye mun ye ka bɔ dire ka na yɛlɛma Bamakɔ yan bon fɛn min de don dire Bamakɔ a bɛ komi ne bɛ to k'a kɛ yen de donc n y'a ŋaniya fɛn min ye ɲinan ta ye ka n'o kɛ yan parce que o fana b'a diya voilà o de don Buwa Jabate kun wɛrɛ t'a la non kun wɛrɛ t'a la kun wɛrɛ t'a la a bɛ kɛ min bon a bɛ kɛ Workiya Tarawele ka yɔrɔ min filɛ nin ye Musabugu a ka fondation min bɛ yen donc a bɛ kɛ yen Workiya Tarawele ayiwa don jumɛn a bɛ kɛ le 5 novembre inchallah n'Ala sɔnna kalo kura tile 5 awɔ tile joli baara bolodalen bɛ a bɛ dan kalo kura tile 5 dɔrɔn ma walima a bɛna kɛ tile joli kɔnɔ non a bɛ dan a b'a kɛ le 5 sibiri voilà sibiri ka daminɛ sɔgɔmada fɛ fo su araba kunjo fo ka dugu jɛ kosɛbɛ ayiwa mun ni mun bolodalen bɛ a ka di i ka se ka ɲɛfɔli k'an ye Amadu i bɛ mun ni mun wele ka na kɛnɛ kɔnɔ ka nisɔndiya kɛ bon vraiment Buwa a diyara n kojugu surtout ne ka artiste Buwali parce que ale fana san o san ale bɛ laadala ɲɛnajɛ dɔ kɛ la culture donc ne taara bonya d'a kan ale fana tun kan ka taa kɛ le 5 donc ne k'a ma est-ce que Buba est-ce que ne ta in bɛ se ka ajouter i t'a la parce que la culture ani ne ka anniversaire u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye donc ale fana y'a diya ne bolo a ko problème foyi t'a la sisan o i bɛ se ka na an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne faralen don ale kan donc o don an kɛlen don ka laadala ko n'i ye kɔrɔbɔrɔ ye o don a ka don k'i ye kɔrɔbɔrɔ ye i ka kɔrɔbɔrɔ fini don i ka na n'i ye bamanan fana ye i ka bamanan teni don i ka na ka na et puis a sigilen don pour que maliyɛnw diɲɛma fɛn a bɛɛ ka don da kelen fɛ pour la paix voilà donc a sigilen b'o an kɛlen don ka ɲɛnajɛ
labɛn ka bɛn o ma. A ti jɛ ni maa si ka tubabu fini don ka taa. An ka laadala fini. Voilà. Ayiwa ni laadala ko fɔra o b'a yira k'a fɔ tubabu boisson fana tɛna ye an ka farafin boisson fana an ka jinibere n'an ka dabilenni olu de bɛ ye dɛ. Ayiwa. dɔwɛrɛ man ka ye o kɔfɛ dɛ. Ayiwa. ani fari ni juga ni takula. dumuni fana kan ka k'o ye dɛ. Kosɛbɛ. o bolodalen don. Siga t'o la a bɛ bolodalen don. tabarikala. ayiwa artiste minnu kan ka ye dun i ma fɛn fɔ la i t'o ɲɛfɔ n ye. Bon artiste mina kuma di nin tilala bon buba bina da do la ko o ɲɛfɔ o ye artiste invité yani i bɛ bɔ kuma kɔnɔ ayiwa i ka radio so a bɛ dire ne dire ko fɔra bɛ Tombouctou ko fɔ i b'a fɔ ko kɔrɔbɔrɔ kan fɔ yɔrɔ ayiwa hali ni bamanankan bɛ fɔ Mali fan bɛɛ nka yen kuma min bɛ fɔ kosɛbɛ ni ma fili o de ye kɔrɔbɔrɔkan ayiwa an b'i yamaruya i kana bɔ direkaw ye kɔrɔbɔrɔkan na ayi baasi tɛ Buwa Jabate Bokara o bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn kɔni donc an ka taa donc Buwa a diyara n ye kojugu donc sadi woci diyatere ke tondi koyra brotere surtout radio Bongo a gande Kirsamba a gande dire sarki dira donc ga wone jiri bere horeydi a cey ke kadam bomo ko ne donc a tasinde koyra boddio kurbene dinga jagawlon ko furga kidal hay ko ci koyra brotere o ma fattol tel jama o makkaye madangana cer adam di yirima jo worki ya trawol ne wone nongudi kago yirima jo nan todoti asumor nan to yirma jo ndane ha wala manga worki atra wala nungudu go i cerbuga mana borka hunde troisième pomde do henen avant que mato e sangerdi musa bugo e sangerdi no ha wala worki atra wala ne wane fondation ne wala manna go i cerbuga man sadi ya tasiga koyro bodde be ni ma fatta i cer jama ima ka tontuna ayna bubali haydara parce que buba do ne koy ko yanda bene beri ayasi ba ama fabi yamba dam goydi na cara bo aki artiste la budda a kandi gene donc worki a traware ga moci artiste ber bon artiste bube yer katigi donc buba li yeta noga jotodi a gota timmene di ka cindi sado tasiga koyro boddo ber cere cir samba tabarikala parce que fogi e fomandegi ima fatti cel jama ko cir samba je tabarikala merci beaucoup aywa yani be bokuma la ka numéro be soko di akadi mo mun ka inyinga bara to bena ke to bena ko sika téléphone numéro do dam ko sobe nekal numéro 72 52 01 66 ni mawmo e welone ke ben soro 72 52 01 66 ngam mu ire jega fo jayi bo femme jega fo jayi parce que ne reka patron be amer jekte ne bi sega fo nyaara jo bara damne bu moko ne ka patron do abe fen chama depuis be energie fm na aben kala so radio bara ay ne kala fen chama na donc o ato nye jeka fo kanu surtout programme be jeka fo la depuis nga dogo depuis jeka fo be jelu bula o te sanko ne radio so inkam o de kama nyaara jo soro nyere fane radio jeka fo ajutala tabarikala et puis nega radio bakal sa tabarikala a jaran ko sebe isi sawo wala ala kan ya rabbi kam be ni alan kira sonama inshallah kalo kura kle duru atuna ke bashi na nabe dese jega fo barakala bebi ye kena konna afana la duta ye inshallah be ni artiste be kena kan ye buba ye buba ali aidara shirif gay ay way bismillah buba segoni dongo tigila moy i ka foli malion beba don sabu an donna sisan i ka foli dɔ ye ayiwa min ye i bɛ hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ i ka dɔnkili ka di maaw ye ayiwa amadu y'a yira k'a fɔ k'aw bɛna jɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa baara in a b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. bon n ka foli bɛ arajo jɛkafɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ a lamɛnbaaw ye ka foli kɛ initiateur ye donc an bɛ fɛ ka baara in kɛ min ye dɔrɔn toujours an bɛ bɛn de kuma fɔ. an bɛ bɛn de kuma fɔ an bɛ bɛn kow de k'a la komi an ye artiste an ye dɔnkilidalaw de n bɛ se k'a fɔ jamana bɛn an fana jɔyɔrɔba b'a la donc o hukumu kɔnɔ san o san ne bɛ soirée dɔ kɛ soirée traditionnelle bon n b'a ɲini mɔgɔw fɛ an ka laadala finiw mɔgɔw k'olu don ka na bon k'a yira ko nin de y'an ta ye quoi complexe bɛ mɔgɔw la dɔɔnin halisa maliyɛn finiw donni na donc ni artiste y'u sen don a la dɔrɔn a ka ca ala fɛ maa caman b'an ladege an ka fɛnw na donc fɛn y'o de ye welekan laban jumɛn b'i bolo bon welekan min bɛ n bolo dɔrɔn ala ka jamana basigi ala ka hakili sigi di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ le 5 novembre a bɛ bɛn samedi ma ka dugu jɛ dimanche la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fondation Urukia Tarawele la Musa Bugu donc an bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ dɔnkilidala caman b'a la tiyatiribɔlaw b'a la i yɛrɛ da sera fɛn dɔ ma sisan ɲinan an y'a essayer ka na ni dumuniw fɛnɛ ye bon komi kow ye dɔɔnin dɔɔnin de aw bɛ jamana in kow dɔ ka tɛmɛ ne kan donc min
ko se b'i ye waati min i b'o de kɛ i ka dugu la i bɛ se k'o de k'i ka jamana la. An b'a fɔ Ala ka don yira na aw ni Cani Baraji an bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma aw k'an bɛn an kɛnɛ kan. Bɔkari Tarawele nin tun ye an ka dunanw ye ayiwa Bɔkari jɛ ka fɔ ale bɛ lamɛn jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na Bɔkari ni maa ko k'i sama Bɔkari Tarawele i fana bɛ a lajɛ i b'i kɔfila la o kuma ni Ala ni kira sɔnna ma an ni an baarakɛɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo Bɔkari min ye nin kɛnɛ in ye sa a tɛna kɛ basi ye Bɔkari min na bɛ dɛsɛ ne bɛ tigɛ don joona Zuniti Bale sɛbɛnnikɛla n'o ye Boubacar M Dabo parce que Dabo Bɔkari Tarawele a ko an ka jamana fanga Bɔkari ŋunuŋunukan dɔ bɛ e ko nin tɛ ŋunuŋunu ka gansan ye a ko min ye colonel Asimi Goyita Bɔkari Tarawele e ko yɛlɛma kɔni o bolodalen tɛ de n'o ye remaniement ye Bɔkari Tarawele min kɔni ye jamana gouvernement ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɛ degunna farigan min y'a sɔrɔ Bɔkari Tarawele o dogolen tɛ maliden si la Bɔkari Tarawele min ye Choguel ye san 1 ani ɲari a ko Choguel kɔni ale bɛ kɛrɛfɛ mun y'a bila kɛrɛfɛ o de ye Jangoro ye sɛbɛnnikɛla ko Choguel a n'a ka bana bɛ ɲɔgɔn na nka min ye Maliko ye a hakili b'o la Bɔkari Tarawele a ye baara min bolo da min ye Nations Unies na ka na bila jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'o fana dɔn a ko Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele ni maa ye nin don colonel Asimi Goyita ka fanga la Bɔkari Tarawele maa min kan ka fɔ ka waleɲuman dɔn a ka di ye wo a man di ye wo i b'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye politiki ye maa t'o dɔn ka tɛmɛ a kan nka ni Ala ye ko latigɛ jɔnni ma maanifin tɛ se ka taa k'i da kan to a ko Choguel Kokala Mayiga bilala kɛrɛfɛ Bɔkari Tarawele san 1 kalo 3 tile 24 a ko maa min bɛ bi o de ye colonel Ablaye Mayiga Bɔkari Tarawele min ye sɔrɔsi don i b'a ye k'a fɔ danaya taara ni ka d'ale kan ale ka se ka camancɛ fanga baara kɛ ni Choguel Kokala Mayiga nɔgɔyara a bɛ n'a ka baara kɛ sabu maa min b'a nɔ la an bɛ don min na ko bi ale ma jalatigɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ŋunuŋunu dɔ bɛ yen Bɔkari Tarawele o ŋunuŋunu in maa bɛ se k'a fɔ sa ko kisɛ bɛ sɔn ka k'o la dɛ o de ye gouvernement kura dɔ kan ka sigi sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'o ye Boubacar M Dabo ye a ko n'i ye ŋunuŋunu caman mɛn an ka jamana in kɔnɔ a mɔmɔ tiɲɛ dɔ b'a kɔnɔ a ko n'i ye kow taabolo lajɛ a ko min ye Ablaye Diop ye Ablaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères ye Bɔkari Tarawele ŋunuŋunu dɔ bɛ yen k'o de bɛ sɔn ka kɛ Choguel nɔrɔbila ye Ablaye Diop ko cɛ duman don Ablaye Diop a ye fanga minnu kɛ ka tɛmɛ o ka ca Mali baara kan ka kɛ cogo min na a b'o si dɔn diplomatie baara Bɔkari Tarawele k'a b'o fana dɔn fo k'o dɔn kari a ko ŋunuŋunu min bɛ yen Ablaye Diop de bɛ sɔn ka kɛ Choguel nɔrɔbila ye dɛ a ko a y'a mɛn da garantili la a ko n'a dun kɛra a man ka bali maa la sabu maa kan ka bila fɛn na maa min bɛ se ka kɛ a ko Ablaye Diop bɛ se ka Mali premier ministre kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Diop kɔni n'a ma k'a ye a ko salamu lafiya nka n'a kɛra ye k'an k'an sigi n'a ye dɛ ko sabu k'ale y'a mɛn cogo min na o kuma k'ale ka kuma o kuma bɛ bɔ o yɔrɔ la k'a bɛɛ bɛ kɛ kuma kalamaw ye a baara ta Buwa Jabate Ablaye Diop filɛ wo min na ministère des affaires étrangères a ka ɲi Kabia nana ni kura de fɛla département wa i b'a sɔrɔ fana a ka ɲi primature la ka tɛmɛ yen fɛnɛ kan a filɛ yɔrɔ min na dɛ a ka ɲi de ayiwa mɔgɔ wɛrɛ ka ɲini mais ne o ye ne ka hakilina ye dɛ min ye premier ministre par intérim ye k'o confirmer ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o bila administration territoriale la baara banna o ye ka hakilina ye an bɛɛ bɛ Asimi ka hakilina makɔnɔ Bɔkari Tarawele parce que Dabo ko a ko min ye an ka jamana baara kumaba caman bɛ yen sabu n'i ko transition Bɔkari i b'a fɔ ko jamana baara belebelebaw baara minnu bɛ Bɔkari ni disi kan ka don ka u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko caman bɛ o ye magɛn a ko n'i y'a lajɛ muso 4 ani cɛ 21 o de bɛ fanga bolo in kɔnɔna la a ko muso dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ ka ye tɔgɔ de b'olu la u jɔyɔrɔ la cɛ dɔw fana bɛ yen olu fana tɛ ka ye tɔgɔ de b'u la u jɔyɔrɔ la a ko diɲɛ bɛ ka gɛlɛya feerefɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Bɔkari Tarawele ministre dɔw bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen b'o ma u ye mun de kɛ ka bila nɔgɔya kɔnɔna la ko ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye baara kɛ u dɔnnen don minnu ma baara kɛ u dɔnnen don ko camancɛ fanga kun tɛ dɔwɛrɛ ka na wari ɲini na ka n'i yɛrɛ yira walima ka na munumunu salo kɛ k'i cɛ ka ɲi Bɔkari Tarawele ko camancɛ fanga dabɔra min kama o de ye k'i disi da baara kumabaw la n'i bɛ se k'a kɛ i bɛ t'u jɔyɔrɔ la n'i tɛ se k'a kɛ i bɛ taa ka bɔ yen e bɛ mara ka mun kɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goyita e ko a tilala ka liste kura la ka ban o de a tɔ tora liste in sa ka santalama
min kɔni Ablaye Diop ye o kuma dala sumusumuna o de bɛna kɛ premier ministre kura ye min ye ministre kura tɔ minnu kan ka don minnu kan ka gɛn ko nin bɛɛ lajɛlen banna ka ban sɛbɛn danbɛ tabali kan a tɔ taara sa ni k'a latigɛ jamanadenw ye kunnafoni filɛ nin ye wa karamɔgɔ ka marché wulila an ye min bɔ Zenith Valley kɔnɔ Boubacar M Dabo ale ka sɛbɛnni don Bajabate namu o ko ten natabasiw n'i b'o ɲini i bɛ taa fɛntigi de ka soda la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau o don l'indicateur du renouveau Abdramani Jamutene nin ye a ka fasiri ye Abdramani ko yalima min ye colonel Mamadi Doumbouya ye min ye Laginɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ko yalima k'a ni anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a la ka jɛlenya baara kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na min ye duwawu laban tɛmɛlenw ye kunnafoni di sira caman bɔla ni a ye k'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Mamadi Doumbouya ye min ye Laginɛ transition ɲɛmaa ye ko k'a kɛn tɛ ka wele bila Faransi sɔrɔdasilakaw ma wa waasa min ye anw ni Laginɛ frontière ye ko Bamanjilakaw n'u k'u bɛ dan kɛ u kana se ka don Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in bɔ ka bin dagarandilenw y'a jira k'a fɔ ko yalima min ye colonel Mamadi Doumbouya ye min ye teriya ye filani teriya min bɛ Laginɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani ko kabi a daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la ko minnu b'a la ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yalima ko nin tɛna ɲugu ni se ka don kow la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye A Jamutene ye A Jamutene ko min ye colonel Mamadi Doumbouya ye ale ka taa wele bila Faransi ma n'u y'a sɔrɔdasilakaw ye o kana se ka na a ka jamana ni anw ka jamana dancɛ ka se ka o kanango ni k'o baaraw ni ka o boloda wa kɔrɔfɔ in ka se k'a kɔkɔrɔma don i b'a ye k'a fɔ min ye France Insoumise o ye bolofara minnu n'olu ye jɛkulu ye politique tɔn don fɛɛrɛ tɔn don u bɛɛ Faransi assemblée kɔnɔna na olu ka maa kologirin dɔ bɛ yen n'o o ye Aurélien Saint-Oui o kɔni ye kɔrɔfɔ in bɔ k'a bin octobre kalo tile 6 tɛmɛlen san 2022 a n'a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ de tun b'a la ka nin kuma in sama ni ɲɔgɔn cɛ koyi n'o ye Abo Mangoli o fana y'a jira nin ma kofɔlen in na k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɔni u ye kunduno Segu o min ko n'o ye o bisimila u ka assemblée kɔnɔna na Faransi u nana ni kɔrɔfɔ min ye o y'a jira k'a fɔ ko degun kɔni t'a mɛn colonel Mamadi Doumbouya fɛ ka ɲɛsin politique mɔgɔ caman ma Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in k'olu bɛ se ka to o maa ninnu ka kɔrɔfɔ lamɛnli la ka taa ye tuguni nin kɔrɔfɔ ninnu b'a la fɛ ka tila ka kuraya tugun n'o de ye Faransi a ka t'i tɛgɛ don Laginɛ bolo min kɔni Faransi b'a kalama k'a fɔ Laginɛ fana ni faso Maliba olu bɛ jɛnna ko jɛn k'o bɛ taa ɲɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi sɔrɔdasilakaw n'o bɛna dɛmɛ don Laginɛ sɔrɔdasiw ma kananko sira fɛ k'a kalanw k'a baaraw k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Faransi ka sɔrɔdasi minnu n'olu sigi yɔrɔ bɛn bɛ Dakar ma olu de bɛna wulikajɔ kɛ waasa kalan kɛcogoya ka se k'o boloda ka ɲɛsin Laginɛ sɔrɔdasilakaw ma maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye journal Africa Intelligence ye o de bɔra ni kunnafoni ye ka kɔrɔfɔ ni k'a kɛ a dangɛnɛmaya ko yalima o kɔrɔfɔ min bɔ filɛ ka bila journal Intelligence fɛ ko yalima ko maa bɛ se ka kala turu a kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in lajɛ k'a taa ni ka segin min ye colonel Mamadi Doumbouya ye k'a bɛ waati jan bɔ a kɔni a ka taabolo maa caman sigan bɛ a ma a kɛra i b'a fɔ maa min ni funufunu y'a gɛn ka bɔ Burukina ɲɛmaaya la n'ale fana kun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye taabolo ninnu a ka taabolo ma faamu kosɛbɛ koyi hali n'a sɔrɔla bonya ni karama ni makama bɛ anw ni ani ɲɔgɔn cɛ ni ye Laginɛ jamana ye ka taa se faso Maliba ma teriya minnu b'o ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale o ko kɔni b'a la ka dili don don n'a dugujɛ nka ne ye teri ye ni maa dɔ bɛ yen anw man di a bɛ ɲini ka waati jan bɔ e b'a fɛ ka den ka gɛrɛ o la ko yalima ko teriya ko siga man ka kɛ a la wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na A Jamutene a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub a taa kulusi jala siri nka a b'a foni ne ko bala cogo bɛ Boubacar Traoré joona ne bɛ n tɛgɛ don Kayima Dende sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Boubacar Traoré a ko min ye a daminɛna tuguni mois de la solidarité hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛden kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ Boubacar Traoré o kɛrɛnkɛrɛnlanin k'o kɛ octobre kalo ye k'a daminɛ tile fɔlɔ f'a tile 31 Boubacar Traoré jamana ɲɛmɔgɔw ko an ka kɔfilɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni dɛsɛbaatɔw don
maa minnu bɛ ni maakɔrɔbaw dɔn maa minnu bɛ ni se yɛrɛ t'u ye Bubakari Traoré a ka kɛ ɲumanya kalo ye o de hukumu kɔnɔna la maa min ye nin hakilina in ta faso Maliba kɔnɔ o de ye président Alifa Umaru Konate sɛbɛnnikɛla ko Bubakari Traoré min ye ɲinan san ye i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta a wulila tuguni ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen Bubakari n'o ye madame Ndiaye Maïmouna Sangare musokɔrɔba in o tuma min ye ale bangira Bubakari Traoré 1909 vers 1909 n'i y'o lajɛ o vers yɛrɛ i b'a sɔrɔ hali a ka ca n'o ye a n'o si dan yɛrɛ kun de bɛ jan dɔrɔn ka dɔ fɔ Bubakari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o ni ɲinan cɛ o ye san 100 ni san 13 ye ayiwa musokɔrɔba hali bi a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bubakari Traoré maaw de bɛ lajɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna min y'an ka faaba ye maa min ka kɔrɔ ni maa bɛɛ ye jamanakuntigi de bɛ wuli ni ka to ka lajɛlifɛn di ni ka tila ka kuma fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye sɛbɛnnikɛla ko salon min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta a taara o yɔrɔ kelen na Bubakari Traoré ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen ni ka taa ka lajɛlifɛnw di sabu ale de sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ka tigɛ a kan k'ale de ka kɔrɔ ni Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen san 100 ni san 13 salon san 100 ni san 12 kun don sɛbɛnnikɛla ko yarabi a ko min ye musokɔrɔba ye Bubakari Traoré i b'a ye k'a fɔ den 4 b'a bolo min ye cɛman 3 ani musoman 1 mɔden caman ani kulomasama caman Bubakari Traoré jamanakuntigi wulila a n'a ka délégation ministre de la santé Bubakari Traoré n'o ye Jaminatu ye ale fana tun b'a kɛrɛfɛ ni ka tila ka fara min ye baara min yɛrɛ bɛ ka kɛ n'o ye solidarité o ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi bololankolon ta a taara musokɔrɔba kɛrɛfɛ tuma min na Bubakari Traoré musokɔrɔba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de ye Ɲɔmiranbugu ye Bubakari Traoré a taara sigi a kɔrɔ ni ka a fo Bubakari Traoré a y'a laminɛ ɲinw dafalen bɛ ɲɛ da ka di wa tulo yɛrɛ da ka di Bubakari a y'a yira k'a fɔ o tuma n nana tuguni ne ka muso o tuma n nan'i lajɛ n nana n bololankolon na n garisɛgɛ sera ka kɛ fɛn min ye ka n'o d'i ma Bubakari o de ye woro ni ɲin t'i da a si i k'i dalamaga n'a ye Bubakari Traoré min ye woroden kumabaw ye a y'o ta ni k'o d'a ma o t'a dɔrɔn ye ko ye jaralakaw ka fɛn ani fulaw ka fɛn sɔkisɛ kumaba a bɔra a ye filen fa ka d'a ma filen fa sɔ o b'a bɔ san kɔnɔ Bubakari Traoré a ye filen fa sɔ la ni k'o d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ Bubakari a ye seli tapi ani kɔlɔsi ta k'o d'a ma o fana kɔfɛ Bubakari a ye enveloppe dɔ fana ta k'o d'a ma ni k'a kuncɛ ni sagajigi belebeleba ye o tuma o sagajigi u ka to k'o sogo dɔɔni tobi ni k'o d'a ma a fɔ musokɔrɔba bɛna sogo in ye fiyewu o sufu naji o ka di musokɔrɔba ye ayiwa ne kɔni b'a dɔn e ka kuma ni dumuni ko suma kɔni b'a fɛ ayi i b'o ŋɔnɔ sama n dɔgɔ Bubakari n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ an ka taa Bubakari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko a tilala nin bɛɛ la tuma min na musokɔrɔba nisɔndiyara a ko jamana kun bɛɛ wa a ko nin tɛ bɛɛ ye dɛ i ni fɛn ka kan min tɛ nin si ye n bolo sera ka gɛn min na o de ye nin ye maa ɲini i ka dugawu kɛ an ka jamana ye maakɔrɔba kuma suruku bo don a maa kɔrɔ a bɛ jɛ a ko jamanakuntigi ka dugawu b'i ye ala k'i kisi ala k'i tanga ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga Mali jugulakaw ala ka fɛn don an n'u cɛ ala k'u ɲani ala ka Mali kɛ malidenw sago ye ala ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara bi ala k'u se jamana in kɔrɔ musokɔrɔbaw dugawu ta ni ka colonel Asimi Goïta sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'ale ɲɛ bɛ min na o tuma ko jamana in bɛna ja a bɛ dɔnse min b'a senkɔrɔ n'o de ye fasoden ɲumanya baara ye k'a ka taa dɛ a kana kɔfilɛ k'a ka dugawu b'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ a ka bi bɔli don Kayima ND ka fara fasolijɛkulu kan Bajabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays Burema Gindo ni ye a ka fasiri ye dɔgɔnɔkɛ ko min ye projet de loi de la nouvelle constitution ye n'o y'an ka jamana sariya sunba kura o hakilina ɲɛbila baaraw n'a ma ɲɛ k'a fɔ colonel Asimi Goïta a tun ye danaya da jɛkulu dɔ kan min kɔni ye wuli ka jɔ kɛ kalo 2 fo ka taa se kalo 3 bɔɲɔgɔnko ma a ɲɛmaya o kun t'an bɛ ka di an balimakɛ Fuseni Samakɛ ma waasa min ye ni avant projet de la nouvelle constitution ye a ka se ka a baaraw ka se ka dili don n'i y'a lajɛ min ye bi tarata ye dɛ ka bɛn min ye octobre kalo tile 11 ye san 2022 min ye avant projet ye e ko a tɛna ta ni k'a da colonel Asimi Goïta tɛgɛ wa k'a k'a lajɛ k'a ka hakilinaw di a kan o sigi fura dama k'a bɛna bugɔ sisan la bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka jɛkulu sigiba min n'o kɛra anw ka faso Maliba kɔnɔna na n'o ye assise nationale de la refondation ye o ye laɲini belebele damadɔ kɛ laɲini ninnu na min y'anw ka jamana sariya sunba ye ko ni n kɔrɔ ka fiyɛ a la
la n'a ma ye k'a fɔ constitution du 25 février 1992 a kɔni a ye baara kuma caman kɛ bɛɛ y'a n'o ye démocratie ye o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ baara caman kɛla kɔnɔna na nka majɛw fana yela la dɛ o côté majɛ mana ye fɛn min na hakili jagabɔ kan ka ta ni k'o ko sɛgɛrɛ n'a ma ye k'a fɔ min ye général Amadou Toumani Touré ka na se yanni o cɛ Alpha Umaru Konaré général Amadou Toumani Touré ka na se Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma min ye Jɔnkunda Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanakuntigiya kɛ wa caman fana bɛ u la minnu kun ye constitution ko in n'u ka se ka ninkurafiya la u y'a hakilinaw da koyi nka u ni fiɲɛ kalama min ye ɲɔgɔn bɛn dɛ e ko hakilina in ma se k'a da a nɔ na dɔ bɛ wa bawo n'i y'a lajɛ min ye colonialisme Goyita ye ni avant projet min n'o bɛna ta ka di nin jɛkulu ɲɛmaa fɛ bi n'o ye commission min n'o kun sigila sen kan ale yɛrɛ Assimi Goyita kelen fɛ waasa u ka se k'u hakili jagabɔ a ko kan baaraw ko a kuncɛ la baara ɲɛbila baaraw kɔni banna pewu nka bi tarata min ye otorokalo tile 11 ye baara ninnu gafe jaabi o na ta ni ka di a ma kalo kelen fo ka taa se 2 ma fo ka taa mɔnɔ bɔ ka se 3 ma min ye ni maa ninnu ye u ye baara caman kɛ wa u ni min ye u sigidon u ka baara la i b'a ye k'a fɔ colonialisme Goyita a ye kangari fɔlɔ min ta ka ɲɛsin u ma n'o ye ladilikan ye o de ye a y'aw jija yanni ni avant projet in bɛ sigi sen kan k'a baaraw kuncɛ politiki mɔgɔw ka taa se muso jɛkuluw ma o denmisɛn jɛkulu o diinɛ mɔgɔw jɛkulu o nin bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen k'e bɛ faso kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kumakan ka lamɛn a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ la kodɛmu ka taa se Daba Jawara ka parti ma ni olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ an bɛ waatini min na nin tɛ constitution nouvelle constitution n'o ye constitution kura ye nin t'o k'o sigi sen kan nin t'o waati ye wa min ye maa caman ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔ la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kala don jamana ɲɛmaaw ka baara sen na n'o bɛ kɛ sababu ye k'u ka fili ni k'a latile o kɔni o dɔ bɛ tali kɛ constitution kura in sigili ka sen kan ko hakilinaw n'o baaraw kɔni nun donna ko bɛɛ lajɛlen de kan ka to a ko nɔfɛ wa o de kɛ mɛ sababu ye min ye Daba Jawara ye olu kun y'u sinsin hakilina min kan constitution du 25 février 1992 sariya cɛtigɛden min b'a kɔnɔ n'o bɛ article 118 ko fɔ o b'a jira k'a fɔ ko ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ nin ɲɔgɔn na hakilina k'a fɔ k'i na hakilina ta ka ɲɛsin constitution kura sigili la sen kan k'o hakilinaw k'o man ka kɛ ko nka ko min ye nin hakilina ye maa fanba caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka i yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen welela wa bɛɛ lajɛlen da donna baara la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Burema Gindo a ka fasiri don Bo Traoré ɲɛ tana ye samiyafɛ bo ye nka bo fana kale ka ko maanifinya tɛ k'ale kɔ siga t'o la ne bɛ n tigɛ don kura la preuve sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Konate Baru Kolontigi Bo Traoré a ko e sigi a ko min ye ɲumanya ye Bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ ɲumankɛlaw tɛ se ka ban an ka jamana in kɔnɔ siga t'o la Bo Traoré o bɛ cɛ la o bɛ muso la sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Konate a y'a jira k'a fɔ Bɔgɔri min ye Afia n'o ko fɔra o bɛ maa dɔ fɔ n'o ye Madame Traoré Fatuma Mento Barka Hamudi Bo Traoré i b'a ye k'a fɔ k'ale ye denba ɲuman belebele jamana in kɔnɔ Bo Traoré a ko cɛ a tɛ maa tiɲɛ muso a tɛ maa tiɲɛ siga t'o la a ko dusukuntanya o de bɛ adamaden tiɲɛ Bo Traoré ni ka wuli k'a jɔ a sunna min ye san 2013 Bɔgɔri min ye entreprise ye k'a sigi sen kan Bo Traoré ni ka cɛsiri ka dagasunɔgɔ dabila ni ka wuli ka jɔ bolo da k'a jira k'a fɔ foyi tɛ jamana in jɔ ni jamanadenw yɛrɛ tɛ Bo Traoré dagasunɔgɔ o kuma tɛmɛna n'i ye jamana lajɛ baara de waati sera Bo Traoré min ye fugariya ye an k'o dabila maanifin k'u sigi tɛdaganinw kunna o ka dabila a y'a cɛsiri Bɔgɔri o cɛsiri de wolola fɛn mun na nafasɔrɔ banbali ye a yɛrɛ wɔsi ji la Bo Traoré nafolo kɔni sɔrɔlen waati mun na a y'a kanu sa min ye ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ye k'o daminɛ a ko maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye min ye nafolo ye k'i sigi k'i kelen dabira la Bo Traoré ko ala t'o fɛ a y'a kanu min ye hinɛ ni makari ye Bo Traoré ni ka walankata bɛɛ lajɛlen na a ko maa minnu ye dɛsɛbaatɔw ye muso cɛsabaatɔw maa minnu bɛ yen ni degun kɛmɛ k'u sɔrɔ bana kunda Bo Traoré min y'olu ka ordonnance ye walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baloko dɛsɛya la n b'a bila n da kɔnɔ cogo di o gɛlɛya walima denmisɛn minnu bɛ yen Bɔgɔri u bɛ taa lakɔliso la cogo di kalankaminɛnw t'u bolo ka taa bila tɔgɔ sɛbɛn wariw la a y'i jɔ ne nin bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔri ni minɛ ka bila i da ka fisa ni da lankolon ye min ye musolakaw caman bɛ yen Bɔgɔri a ye formation ta ni ka olu sɛgɛrɛ a ko min kɔni Madame Traoré Fatuma Mento
Barka Hamoudi mɔgɔ tɔrɔ n'i y'a lajɛ a yɛrɛ nisɔn ka di ŋaniya ka ɲi mɔgɔ tɔrɔ de a y'a yira k'a fɔ ale ni bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ kelen ma mɔgɔ tɔrɔ de sabu ko maa kelen ko man di a ko mɔgɔ tɔrɔ de min kɔni ye nafolo ye ni Ala y'a don maa ma garisɛgɛ la mɔgɔ tɔrɔ ko Ala de ko k'an ka ɲumanya kɛ ni maa min ye ɲumanya kɛ mɔgɔ tɔrɔ k'a bɛ bila i ka min jani na sini ma a ko min kɔni entreprise dɔ a y'o dayɛlɛ mɔgɔ i b'a ye k'a fɔ entreprise kɔni kɛra baji bɛɛ lajɛlen kɔni b'i dabiri a la mɔgɔ n'i y'a lajɛ birike dilanyɔrɔ dɔ bɛ yen a y'o dayɛlɛ min kɔni misabugu kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o dɔrɔn tɛ entreprise Africa Global Service SAR la mɔgɔ tɔrɔ de n'i y'a lajɛ maa min bɛ baara kɛ yen o dagosi ka bon fo k'a dama tɛmɛ a ko o dɔrɔn fɛnɛ tɛ a ko n'i y'a ka taabolo fɛnɛ lajɛ mɔgɔ tɔrɔ ye min kɔni association solidarité femme d'ici dari ye n'an k'a ma ko AFIA o fɛnɛ y'a ka nɔbila ye musolaka minnu bɛ yen mɔgɔ n'u bɛ bolola baaraw la ka to k'olu wele k'olu former mɔgɔ ala ma mɛn a ye formation baara dɔw nun don mɔgɔ tɔrɔ n'i y'a lajɛ o kɛra wasa belebeleba ye n'o ye kafi ka taa bila réforme na o musolakaw maa 50 bɔɲɔnko mɔgɔ a ye formation ta ni k'olu sɛgɛrɛ anglais kalan sabu olu ka wuli ka ca ka taa jamana caman kɔnɔ min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye a ko Bamako mairie ale yɛrɛ de donna o jigiya kɔrɔla la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jate minɛ a ko min ye AFIA ye mɔgɔ tɔrɔ a ka ɲumanya tɛ se ka fɔ ka ban a ka min ye ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ se ka fɔ ka ban mɔgɔ tɔrɔ kalantan min filɛ nin n'o ye 2022-2023 ye denmisɛnnin ka caman de bɛ yen minnu ka lakɔli tun banna a y'i jɔ n'olu ka kalanw ka taa bila olu ka kalankɛminɛw ye mɔgɔ tɔrɔ de min ye malobɔrɔ 300 bɔɲɔnko o tuma k'a y'o de ta ni k'a lase maaw ma birifini ka taa bila fini wɛrɛw la mɔgɔ tɔrɔ de ni ka tila ka fourage kulu sinyɔrɔw la lakɔlisow fɛnɛ ni k'o kɔnɔnaw dilan mɔgɔ tɔrɔ de ko da tɛ se ka don ka fɔ a ka kuma bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa kan ka dɛmɛ jamana in kɔnɔ n'a ka ɲumanya baara ye i b'a fɔ ko madame Traoré Fatoumata Mentu Barika mɔgɔ tɔrɔ de k'a sababu kɛ a ka wulikajɔ n'a ka ŋaniya ɲumanya a ko n'i ye Dawudabugu fɛnɛ ta k'a lajɛ a ye denmisɛnnin dɔw fɛnɛ ta ni k'olu don kalan na ni ka tila k'a jɔ n'olu ka kalankɛminɛw ye min ye musow ka baarakɛ ga ka taa bila baarakɛminɛw la mɔgɔ tɔrɔ ye ko n'i da sera ka min ɲɛfɔ i b'a fɔ ko ye Fatoumata ale ka kɛwalew ye n'o tɛ k'a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔn a tɛ tɛmɛ dugu la n'a bolonɔ tɛ yen mɔgɔ tɔrɔ ye ko min bɛ fɔ nin ko in de la sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Umaru Konate a ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka dugawu ta k'a sɛgɛrɛ n'o ye AFIA ye mɔgɔ ko de y'a ka bugunatigɛ dɔnni yɛrɛ ye min ye Fatoumata Ben Barka walima i b'a fɔ ko AFIA mɔgɔ tɔrɔ ye ko sabu maaw de bɛ wele bila ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔ tɔrɔ a ka se ka kɔfilɛw la walima a yɛrɛ bɛ wuli a diinɛ n'a ŋaniya ye ni ka hakili jagabɔ ta k'u sɛgɛrɛ u ni min ka kan dɛmɛ sira kɔnɔ walima dɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la preuve kɔnɔ Umaru Konate Baro Kolontigi ale ka sɛbɛnni don Baro Kolontigi an bɛ a fɔ ka fara la preuve fasolijɛkulu kan Ba Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon ko an ka taa ko mun gɛlɛya bɛ CNPM na ko kura dɛ i y'a lajɛ min ye Conseil national du patronat du Mali ye n'o y'an ka sɔrɔ bosobaw olu ka jɛkuluba ye min bɛ kuma u cogoya la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n'i y'a lajɛ kɔsada in na e ko bisi basa o kuma don Mali cɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i y'a lajɛ min ye Mamadu Sinse Kulubali ye ka taa se Jajɛ Di Amadu Sangare bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ olu de na cɛkɛda ye ni ka a ɲɛmɔgɔya kɛ nka i b'a ye k'a fɔ ninnu fila si ma tila ka bɛn ko la o b'a ye k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'o ye commission dɔ ye o kɔni o nana sigi sen kan o sigila sen kan olu ka se ka kow kɔni dɔdɔli ma ni maa fila nɔfɛ maa fila bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye o jɛkulu kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ kɔsada in i b'a ye k'a fɔ o commission fana e ko ɲugu ma kɛ u ka baara la wa ɲugu kɛlen u ka baara la min ye Mozadeg Bali ye min ye groupe Azalaï ye hôtel Salamu ka taa se Grand Hôtel Azalaï ma o ɲɛmaaba o de kɔni sugandila kɔsada in na k'o kɛ CNPM o ɲɛmaaba ye wa a jirala fana k'a fɔ sugandilu kɛlɛ sira minnu fɛ ani min ye CNPM yɛrɛ jo sariya sɛbɛnw ye n'o y'a textes ye a kɔni ko caman kɔla sɔsɔ kosɛbɛ bawo min ye jɛkulu kɔrɔ min n'o tun bɛ yen olu ka kuma lasela ale kɔni ye a jira n'o ye Jowara ye n'o ye Umaru Jowara ye Umaru ko k'olu kɔni k'u tɛ Mozadeg Bali k'u t'a lakodɔn bawo n'i y'a lajɛ an bɛ to gɛlɛya kɔnɔ ayiwa gɛlɛya b'an Mali mais min f'i ɲɛna nin kɔni ko mana daminɛ kiiritigɛlaw de kɔni olu ni baara bɛ ɲɔgɔn na an tɛ se k'an si kɛ gɛlɛya la jalakili sɛbɛn o jalakili sɛbɛn plainte o plainte ma sɔn
an zona walima a dajara karsala jamana bɛ to la ka jɔ wa an de mago bɛ nafolo la sɔrɔ bosobaw mago bɛ nafolo la aw de kɛn bɛ jɛkulu aw de kan ka kuma olu to a la n'aw ma bɛn ko la a bɛ kɛ cogo di o y'a kɛlen jamana la kɛ o ye jamana ko de bannen wa nin ko ninnu ma dabila jamana in tɛ taa ne ninnu ma bɛn kɔni o ye jamana ko bannen jamana sɔrɔ bɛ sɔrɔ bosobaw opérateur économique olu de dɛsɛ bɛ ka bɛn ko la a ma juguya politique kɛnɛ an ko nin bɛnbaliya ni ɲɔgɔn kɔni k'a bɛ politique a donna milieu bɛ kɔnɔ bi a donna Mali milieu bɛ kɔnɔ yarabi Mossadegh Bali a kɔni a jirala k'a fɔ k'a sugandila k'olu ma jɛn n'a ye collectif des regroupements professionnels conseil patronaux des régions olu ko k'u t'a lakodɔn bi u t'a lakodɔn sini min ye Umaru Jowara ye ka taa se ale ni maa min n'o tun bɛ kulu la n'o ye madame Simpara Assistant Keita ye nin maa fila bɛɛ u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni kumakan ye kelen koyi olu tɛ Mossadegh Bali dɔn bi u tɛ a dɔn sini bawo k'a bɛ sugandi donni min na k'a kɛ CNPM ɲɛmaa ye kɔsada in na k'olu ka délégué ma bi kɛmɛ sara la a 70 k'a kun tɛ sali kɔnɔna na wa o bɛ se ka taa sugandi ko ka kuma olu to ala cogo di k'u tɛ jɛn n'a ye bi wa ko min bɛ fɔ o de ye jamana ɲɛmɔgɔw u k'u kɔfilɛ min ye conseil national du patronat du Mali ye a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ o gɛlɛyaw fura ka ɲini joona waasa min ye Mali ka sɔrɔ dabolo ye lagosili kana ta ni ka a sɛgɛrɛ bawo min ye sɔrɔ bosoba ninnu ye n'olu ma bɛn ko la Mali ka sɔrɔ dabolo caman bɛ yen e k'o tɛna don bisi basa la wa bawo ninnu bɛ taa tila nin yɛrɛ kun ni kɛlɛ kelen la waati min na ka taa fɔ k'u na ko kɛ Mali ye walima ka se ka nafolo ni ka o ɲini ka na don faso wagande kɔnɔna na k'a ko k'a bɛ gɛlɛya Mossadegh Bali n'a sigi bɛ a ka wuli k'i jɔ ani maa ninnu bɛ se ka kuma cogo min na o kɔni o y'anw hakilina ye dɛ o tɛ fasiri sɛbɛn kɔnɔ min ye bɛn ye ani kelenya o bɛ sabati cogo min na nka a sigidon a ye discours min kala n'o ye laseli ye a ko k'a tɛgɛ jan bɛ bɛɛ ye maa o maa bɛ yen i n'ale tɛ kuntilenna walima i n'a bɛ kuntilenna bɛɛ welelen don bawo nin ye faso ko ye nin ye Mali ko ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri waasa n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya bɛ jamana fan o fan fɛ cɛkɛ bonda o cɛkɛ bonda foroba ta fara kɛnyɛrɛ kan o gɛlɛyaw fura ka se ka sɔrɔ joona nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na tuguna a Traoré a ka fasiri o Traoré an k'an dusu suma Mali ko tɔ maa ta cogoya dɔn ti wasa ani ti yasa an k'an dusu suma n'o ye o bɛ bɛn Jɛkapi k'a ka feerefɛnw la Bɔjɛbate ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari Jona ne bɛ n tigɛ don Tamani Info sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Bakari Traoré an ka taa Bangida kan wari min ye nisɔndiya tara kalanko la ni ka dugudenw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko tigɛ di ɲɔgɔn ma wari o de wolola min ye nisɔndiya ni ka kalanso ka jɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministère des Maliens de l'extérieur wari ni ka taa bila nanzaraw ka kelenya o jɛrɛjɛkulu la n'o ye Union européenne ye wari ni ka tila ka taa bila dɛmɛba wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko ni ka tila ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ko ONG Assoplus sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ kunbɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Bangida kan dugu min bɛ n'o ye Dugobugu ye Dugobugu kɔnɔna la kalanko denmisɛnw u t'a dɔn u bɛ taa kalan bolo la cogo di wari min ye hakiliw nana fara ɲɔgɔn kan dɔɔni wari ni ka se ka kalanso ka jɔ n'o bɛ t'i jɔ kilasi 3 bɔɲɔgɔnko la sɛbɛnnikɛla ko kilasi 3 ka taa bila direction 1 magasin 1 min ye ɲɛgɛn 3 ye ka taa bila dumunikɛyɔrɔ kantine n'i y'a lajɛ Bakari musaka min taara nin da fɛ a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 37 ani 100 n'a kunkanfɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye wari bɔbɔ ye k'u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fin a ko la ni ka tila ka nisɔndiya kɛ ka maaw galabu ka ja i b'a fɔ ko ONG Assoplus maa min ye ONG Assoplus ale ɲɛmaa ye o de ye Mamadu Ndaman Keita Bakari i b'a fɔ ko directeur national de route kɔrɔlen wari min ye wulikajɔ ye ŋaniyaɲumanya baara wari ba ye k'a fɔ ni ka se k'u boloda ka ɲɛsin sigidaladenw ma laɲini kɛra o tuma ko kalanko gɛlɛya bɛ yen laɲini kɛra wariko gɛlɛya bɛ yen Bakari a ye wulikajɔ kɛ min ye ONG ye ale yɛrɛ ka kɛsu kɔnɔna la CFA wari 3,70,000 a y'o labɔ ni k'o da tabali kan jango ka waribɔlaw tɔ galabuja o tuma nin ye anw ka hakɛya ye min ye ONG Assoplus ye anw nin yɔrɔ filɛ nin ye ni ka Bangida Dugobugu lakɔliso ni ka o jɔ sɛbɛnnikɛla ko o nafolo bɔlen min ye AFD maaw ye olu fana kɔrɔtɔra joona joona sabu u y'a ye k'a fɔ baara kɛra sɛbɛ ye Bakari ni ka taa bila baɲumankɛ tɔn wɛrɛw la o tuma min kɔni lakɔliso bannen Bakari u taara a datigɛ ni ka inauguré Bakari a kɛra yɛlɛ ni muruku muruku ye
yo i b'a ye k'a fɔ densɔmɔ kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka sogokan kun a jaabira kalanko gɛlɛya min tun bɛ yen bakari tarawele de ye denmisɛnw kɔni u nata kalanyɔrɔ la sabu fantan jigi tɛ dɔwɛrɛ o de ye lakɔli ye wari janko a ka se ka kɛ don dɔ tare ye o tuma min ye mamadu nama keyita bakari tarawele ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ONG Asoplis a ma sigi dɔwɛrɛ kama ɲumanya hinɛ ale ni makari bakari tarawele k'u y'u ka kɛta de kɛ sabu k'u nana min kama n'u dɛsɛra k'o kɛ bakari ko de o tuma u b'a yira k'a fɔ u ɲinɛ n'u ka kɛta kɔ nka n'u ye ɲumanya baara o baara boloda bakari tarawele k'u sigikun y'o ye o tuma ko hali bi o tuma min kɔni baara o baara n'o kɔni nun donna ka ɲɛsin olu ma n'a se b'u ye a musaka b'u bolo bakari ko foyi t'u bali n'u k'u kɔfilɛ a la jan ko dɔ bɛ se ka nɛɛma ni hinɛ sɔrɔ fan dɔ fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Tamani Info la rédaction olu ka sɛbɛnni don Tamani Info ka fara rédaction maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune ko mun ŋana mu nafolo tunun ko suma bɛɛ hôpital dermatologique la dɛ ko an ka taa ye min ye gestion de fonds Covid-19 ye ko a ko tɛ ɲini ka kɛ kɔlɔlɔ ye wa bawo n'i y'a lajɛ min ye diɲɛlaba bana hakililanjigi a donna anw ka jamana in kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ diɲɛ jamanaw a ye munumunu salo kɛ ye nka bi don min na a donna anw ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw o kɔni u ye fɛɛrɛ caman tigɛ ala ka hinɛ Elhaji Ibunu Bubakari Keyita la a kɔni a donni kama fɛɛrɛ caman tigɛ la walasa jamanadenw olu bɛ se ka kisi bana kɔlɔlɔ ma cogo min na an ka labitanisow n'o y'an ka kɛnɛyasow ye a kumabaw hali misɛnmanw bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoni bɛ di cogo min na kunnafoni bɛ di ten wa n'i y'a lajɛ min ye l'hôpital dermatologique ye o ɲɛmaayaso a kun ye wele bila o ma a waati y'a sɔrɔ fana olu kɔni u bɛ spécialisation na hôpital in kɔnɔna na u bɛ se ka u ka kalanw kuncɛ baaraw boloda cogo min na k'u jɔ ka taa fɛ k'a fɔ min ye hygiénistew ye ka taa se médecin minnu n'olu tun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen y'u fanga fara ɲɔgɔn kan wa contrat latɛmɛna hôpital dermatologique ɲɛmaaya bolo o ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kalo 6 e b'i tɛgɛ nɔ bila contrat la n'o tɛmɛna n'a kan ka kuraya n'a bɛ wele ko renouvelable a na kuraya tugun k'a kɛ kalo 12 ye nka o kalo 6 minnu gɛlɛ dɛ a kun la fana k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ n'o ye primu ye o kan ka bɔ l'hôpitalso ɲɛmaayaso yɔrɔ ka ɲɛsin ni maa kelen maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ma minnu ye contrat tɛgɛ nɔ bilali kɛ o kelen kun kan ka musaka min sɔrɔ i kilo tɛgɛla jɔ min ye sefɔ wari 7 ye o kan ka ta ni ka di u ma wa n'i y'a lajɛ k'a minɛ don contrat tɛgɛ na bila dɔ fo ka na bugɔ bila ko nafolo in a dila nin maa kofɔlen ninnu ma wa olu kɔni y'u nin fili coronavirus ko in kɛlɛli la hôpital dermatologique kɔnɔna na u ka ɲɛma n'o ye directeur général ye professeur Ousmane Faye ale kɔni a kɛn bɛ k'a kɛ a sago ni a dungɔ ye nafolo a b'a ka bolo kan maa do tajuru sara ka di maa min ye a sigin bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa fana do n'i ye ko k'a la kana ɲinɛ dɛ don n'a dugujɛ a b'a labu i ma san tan san ma yɛlɛma a sigin bɛ n'i ko ye a kɔnɔna bawo maa do fana n'i kɛra o maa sugu ye maaw ka hakɛ b'i bolo t'a di maa ninnu kelen na a bɛɛ lajɛlen kan ka 7,7 sɔrɔ coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna na hôpital dermatologique kɔnɔ nka bi na min ye ko a nana baara minnu boloda kɔsa in na b'o dɔn de min ye sefɔ wari 20,000 ani 1 ani 800 a y'o de ta ni k'o di maa kofɔlen ninnu ma kalo 14 baara kɔfɛ ka taa sɔrɔ kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ vérificateur général ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taa munumunu salo kɛ yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko majɛ min n'o yela hôpital dermatologique la dɛ o bɛ t'i jɔ se fo wari 1,160,000 ani 3 n'a kun kan fɛ ko yalima ko nafolo taara min Fazuru Keba n'o ye Fatumata Kana ye Fatumata ko min ye hôpital dermatologique ɲɛmaa ye n'o ye professeur Ousmane Faye ye mɔgɔw ka tɔrɔmɔɲɔ min b'a bolo k'a di ko bawo a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ da garantilenw y'o jira Fazuru Keba la bawo u y'a laɲini k'a fɔ k'u ni Ousmane Faye u n'a ye k'a kuma ɲɔgɔnya a ko tan t'ale bolo wa min ye a maa kologirin dɔ fana ye o fana u y'a ɲini o fana kuma ɲɔgɔnya o ko wa ko ni dɔgɔtɔrɔ ko ni Ousmane Faye n'o ye professeur Ousmane Faye n'o ye directeur général ye n'a ma yamaruya di ale tɛ se ka u ka ɲininkaliw ni ka a jaabi a yɛrɛ fana welela a ko tan t'a bolo a bana ka journaliste bisimila o bɛɛ de kɔfɛ dɛ u ye dasumuliw kɛ o de taara bɔ ni nin kɔrɔfɔ in ye maaninfinw ka tɔrɔmɔɲɔ b'a bolo a m'a sara primu Covid-19 gestion o primu de nafolo tala ka taa sɔrɔ gouvernement min y'an dɛmɛ b'a jɛkulu n'o ye Banque Islamique de Développement ye olu ye nafolo u y'o yara wagande kɔnɔ gouvernement ka wagande kɔnɔ wa gouvernement fana ye nafolo in ta ni k'a di professeur Ousmane Faye ma primu dun kɔlɔlɔ min bɛ primu dun nɔfɛ t'a ɲɛ dɔn n'i ye primu dun dɔrɔn i b'a bɔ jamana in
ali sani bala ka kɛ sara yɛrɛ kan ka dun ka primu Bugari n'i y'o dun i b'o labɔ ma ni vi wɔsiji a bɛ labɔ ni ye primu kɔni dun don dɔ i n'a fɔ nɔ bawo a bɛ kɛ sababu ye k'i kɔ fago i yɛlɛma ko 7 barika bila professeur Usmani Faye n'a bɛ mɔgɔw ka wari ɲini cogo min na a k'a ɲini ten bawo ka se k'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen datugu dɛ ko a ma dibi formation dɔw daminɛ n'o ye kalanbulon ye wa waasa nafolo in dépense ka justifier cogo min na Faziri Keba ko min ye Usmani Faye ye ni ɲɛmɔgɔw m'u kɔfilɛ nin na k'ale to hôpital dermatologique kunna dɔgɔtɔrɔso in a tɛ taa ɲɛ min y'an ka ministre de la santé développement social ye Jaminatu Sangare a ka nin maa kofɔlen n'a ma dɔdɔlima ka baara kɛtaw la a b'a ka baara lanɔgɔ a bolo nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Fatumata Kane a ka fasiri Mali tribune an b'u fasirikɛlaw fɔ mɔgɔ dɔrɔn de baara min sumana ka kan kun Bugari nin ye minɛ sanilen dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲumandɔn barika da ni k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka waati ani waati Bugari ni ka to k'an da don furu la o b'a ko diya